Mon reportage dɔ bɛ n bolo. Ne ni n ka bureau maaw se wulikajɔ kɛ ka se espace terrain ka bi o bɔlen bɛ anw ka programme de kɔnɔ. Anw sigilen Ligi la Bamako an ye programme dɔ de ta. Programme min b'a to an bɛ se ka clubw dɛmɛ u bɛ discipline min pratiquer la n'o ye handball ye a ka se ka don ba la. Donc an y'a commencé cette année avec un tournoi inaugural. O tournoi bɔlen an ye tournoi scolaire fana kɛ. Comme championnat kan ka daminɛ le site donc Bamako Ligi a décidé ka na club minnu bɛ relever a la ka na ka wulikajɔ kɛ ka s'u ma ka n'u baara bolo filɛ. O kɔnɔna la u ka baara taabolo an b'o filɛ, an b'u ka terrainw filɛ, an b'a mafilɛ matériel ko minnu b'u la ka se k'a dɔn u mago bɛ se ka se dɛmɛ minnu ma an bɛ se k'u dɛmɛ n'olu ye cogo min na an ka wulikajɔw kɔfɛ. O de y'an sekun ye bi espace terrain kan. I ka nin ye question ɲumanba ye. An ka wulikajɔ c'est d'abord k'u ka problème recenser. N'an ye problème recenser Ligi yɛrɛ tɔgɔ la an kan ka wulikajɔw de kɛ. An bɛ se ka partenaires sɔrɔ cogo minnu na. Discipline ka di mɔgɔ minnu ye minnu bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka matériel n'u mago bɛ fɛn minnu na ka se k'a d'u ma afin que u bɛ discipline min pratiquer la u ka se ka championnat jouer hɛrɛ ni baden na. An ɲɛ b'u la entraînement na ne kɔfɛ. A baara in a tɛ taa ni fɛn baden de ye. A fɛn yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye o ye terrain ɲuman ye. N'i y'a jateminɛ Bamako club dɔw bɛ hali terrain ɲuman t'u bolo kan ka entraînement kɛ mun kan. Donc an ka wulikajɔ ye ka olu de recenser fɔlɔ. N'a y'u recenser ka se ka joueurs dɔn, n'a ye joueurs dɔn tuma min na ka se ka partenaires ɲini minnu bɛ se ka an dɛmɛ an ka se ka dɛmɛ se an ka clubw ma. Donc o yɛrɛ mugu kɔnɔna la mɔgɔw bɛ yen an ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ma fɔlɔ. Mais an bɛ welewelekan bila bɛɛ ma. Sport fusara o fusara, ballontan o handball o basket o sport ɲɛtaga ka di mɔgɔ mɔgɔ ye Mali kɔnɔ n'a bɛ se ka dɛmɛ mun s'an ma a ka se k'an dɛmɛ pour que an fana bɛ se k'an ka clubw dɛmɛ u ka se ka saniya yɛrɛ sɔrɔ u ka se ka préparer ka ɲɛ pour que ka championnat kɛ. Ne tɔgɔ Isa Sanu, ne ye ISFASI handball entraîneur ye. Nin kɔni nin diyara n ye a bɛnna an ma. Surtout n'i y'u nakan lajɛ, u nana ka baara minnu kɛ yan nɔ, vraiment a diyara n ye a bɛnna an ma. An bɛ Ala deli u kana dan nin dɔrɔn ma parce que n'i y'a ye an bɛ handball kɛ matériel ni fɛnw bɛɛ b'an bolo. Donc je crois que Ligi yɛrɛ ka visite kɔnɔna la u yɛrɛ ko ko mun b'an bolo dɔ bɛ yen sa mais olu bɛna ɲɛɲini ka dɔw fara kan. O diyara an ye. I ye hakilina in ka wuli ka se Bamakɔ tɔnw ma i ye hakilina ye cogo di? Ne yɛrɛ dabali banna parce que ne y'u ye bi u y'a fɔ sa mais ne tun ma da la parce que a tun tɛ kɛ fɔlɔ. N'i y'a ye ninnu y'a daminɛ c'est que vraiment nin ye ko daminɛlen de. N y'u ye a diyara n ye a bɛnna an ma. Vraiment n y'a fɔ cogo min na u kana dan nin dɔrɔn ma quoi. U ka kɛ kuma kelen-kelenninw na u ka to ka na pour que u ka se ka joueurs ni entraîneurs ka souci dɔn. O bɛ olu yɛrɛ fana ka baara nɔgɔya u bolo wa u bɛ confiance di anw yɛrɛ ma fana.